الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبا على فوكاتن كولين من دون كعلى بركة ألم ينسي كناسكي أما ولا دكنا قري على كان بسواب لا كان دمه لا كان تلومجي وعندما وصل إلى مقام يقال له الشيخان سيدنا سالك رب صلى الله عليه وسلم أبسترافه bengera minga we anga boka jugu kumbe o ala kira bu siraka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma jura yoro min adungo we ma min ala kira thaniyatul wada'i teme ay toka yahudi o katkele boloy ubina faraka ka deme kadaka deme benga non deme benga buluni khazraju kaw cheka koro ولوننا أسرفه وعلى كراي ولبلا الله وكسيجي قال تاير الدم نكافروا يفلان فوكا وعلى كرا باكا تام أسرفه ساناك كلبلو وبكيكتا كفوندنا سيور الدما الفوري ما كو الشيخان لوا ولنا كان سيء رما استعرض جيشه ويرى إن على كرا صلى الله عليه وسلم استعراض الجيش وهي كلبلو تشويا لجي كالجي سامام بينو في ما فاصون بيوندو كو ربنا كتشودي بينا بلو دا تشودي فلو بني تاليكا كان تاري دو كان بوالا امغو بتشودي او دي ني فوتو فلو كو على كري وكني يورو اندلا استعراض الجيش كلبلو ربنا مني كامغو لجي ما جنون بانو في على كده وكاني يرينا ونانا كلبلو مغو جرا على وتمه اكوي اكادون ما فاصون جنون كداك كلته كونفي كوي تدرون كافوكو ما بيبسيغاتا وفنده كانوني سلامه لاغوشي لاغوشي Islamaya ko ketan nunge komi kunfe kudidu komi na abina buluda beke fawda de kono kella jihadu na beke dawabitu de bala ke chuko bala jetemina bala hadu bo na beke ke chuko bala jetemina bala alaka kirindunu a senze me katima nga je kiritige chuko beka abe on ganama blas la mer ka buluka etnu nyedo abakuruba foko na doro angon ba alla bushika tati doro ka ke kubina fo islamaya bu ko ke akunve kella islamaya jetimne ke febela mana ka foko jama farala nyonga doro kirashna ki kundanu ye keleka ay ko asira ni yoro ina mige ay istiradu ke ka kele bulu banamini laje ba jumon ba no fe فرد من استصغره ولم يره مضيقا للقتال كو يرى عند الله على كرا صلى الله عليه وسلم اجونا مامنونا كداو شي دوياكا والما كدا من فرقل الله فوكا كتاب تيكي كوني من فويا وشي دويا دي mana ko kira jona feo fena ko demseni ko ni kele feta manga hal ni kele dusuba kono hal la kada ya kata aye ulusigi akira ulusigi kabo kelefe sallallahu alayhi wasallam islamete kudo bali adine afwa mo cheka tate don hama wotala hal demsenum dara hero hal je kele wala bi demseni fara ode kibaru yakabun kusobe kadaka asinte kelela ani falimanga ولو بجتي أبرياء ودفك مبه مسوم أني دمسن ولي ما قرب الدسلم ولو سنتكلم أنا قال كلا صلى الله عليه وسلم الجونا من شيلا أيولو سكي وكان منهم عبد الله بن عمر بن الخطاب كو عبد الله بن عمر أمغولا ابن عمر من نبتو قامه هو دو كلا يسرو عندما كلام عليك دون فعل كلا يسكي كبو كلف nu ni utogo me bisaba kumba bawdo ngani ni mikep mamina odu kele bikep mamina wasoro ashima se kele fetai ko ala kire mo gom segi
عبد الله بن عمر بن الخطاب وكمبا مغولا ناب فاما كو ابن عمر هل الدوم بين كو عمر دينغ nga toyre di ko Abdullah وأسامة بن زيد أني أسامة بن زيد أنا فريم لكو دونين باي صحابة وشلا قال كريو فانا سيجين ندوينا وأسيد بن زهير وأسيد بن زهير أيوه فانا سيجي وزيد بن ثابت أسيد دو عند منونا وابن حضير يقتل أسيد بن زهير أيوه سيجي كداشي دوياك وزيد بن ثابت وزيد بن ثابت زيد بن ثابت يرسجران ندو أنغي القرآن أنا كوني هل زيد بن ثابت القرآن فرطون يونغا أدوك ينغنا يوبارلا زيد بن ثابت القرآن كلنا نغنا كدو القرآن دروشلا نغنا كدو القرآن دون فوكا كافوكا بادو hali Qur'an be fara ñonga domina soro ma ko robate ko nga akunye mo baya do diralima kadaka Qur'an ngana yaka kadaka Qur'an donga ko doya te kelesa de dem seni tege ku ko nyuma abama ko robate ge noni ko ni ndo odu do Zaid bin Thabit fana kira u fana sigi wa Zaid bin Arqam Zaid bin al-Arqam kayo fana sigi الأرقم ابتغوا ما كدار الأرقم لما يك نوي كيورو فلو تكون أرقم كسوي دار الأرقم مو دوغا نوي دي كمني ولي دام بوكنك كبكرا بعد دوغا مغو ولي يا مرو مدام كاكا ولي دام بوكنك ابتغوا نينكي انتقو ميودلا كدار الأرقم كأرقم كسوي ودنيا كمبالا وسجرا وعرابة بن أوس أنا عرابة بن عوس وفنا سجرة وعمرو بن حزم عمرو بن حزم وسجرة وأبو سعيد الخدري أبو سعيد الخدري هذا يوم فنا الطعمة وكرا وفنا السجين دو أبو سعيد الخدري أكلا لدي فاتحة كسر لكس أبو سعيد الخدري الذي بسريان ولا تام جمانا tara kube jigi dugu la dugula mɔgɔw ma sɔn ka jigi o nanu da soforo kunna kini fɛ dɔ ye masakɛ kin walima a den kin riwaya mana fɔcogo kelen u ye salolikɛla ɲini ka dɛsɛ ɲɛma sɔrɔ a la ko ko an ma sɔn ka maa minnu bisimila u ma taa dɛ u bɛ so kɔ kan an t'a lajɛ ni salolilan b'u bolo ko y'a sɔrɔ Abu Sa'id al-Khudri ale de tun ye taamadenw ka ɲɛmɔgɔ ye ale ko k'ale b'a saloli ñoo ñada file ko ande doni salule ka koro be o fi kon a tara danganya mba yoro ka fo qur'ane fe barka may ala kuma kadu a tara fatiha di ke ka sal ko kini no ngere ba fo ko atiki batu bana ka saluli ke ni qur'ane o e fen shidoni nga Abu Sa'id bin Gaddu mina akon yake dangania ba ro qur'ane barka be qur'ane na ayake ay shartu kala ku basara yasara baga mun da ma sarai baga kuma bakuru ba defo ni mago be riwaya la ni tara la ja sebe be chugo era mina choy iboye kada ka kuma do be ba bakuru ba fo mi ta yoro doga ana tara kata akufo ti dum baga nuna aka femi ndo ko na ale ake qur'ane barka balanga kata kuin kata abunya da kira korofo sallallahu alaihi wasallam nara ye fo kira fa ajaza kira kullat kira ko dunya fe ko salul kala ale ko ngaje tela barka be qur'an ala kuma ka amma fo ale danga ale ko nya ana kira sura la ka valider yani ika fo ko ayo kayrema ko omo kayrema na raben dake ngerema la ale qur'ana kala kasaluli kena nga tara al kira rasulullah sallallahu alaihi wasallam min gara tara fo kira sura la ka fo ko oho ni kira kungo kana sefla akbe dawma okmani kira ta taqriru ate dayele bid'ai ka fo ko mana sahaba wala do ke ngerema na rabtu ga isei
ne yɛrɛ bɛ to ka ko isayi ni min bɛ na parce que ne min bɛ taa nin da bɔ ɲɔgɔn na ne y'a kɛ sisan e bɛ taa fɔ jɔnni ye n'a sɔrɔ a bɛ ɲɛ kana sisan anw ta bɛɛ de bɛ ɲini ninnu ta nɔ na n'anw ko an bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ko la sisan kuranɛ ko la an bɛ taa ninnu de ta nɔ lajɛ i ma an ka ko kɛta yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ yen walima an ka bɔfɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen walima an k'a ye an bɛna min kɛ ala ka girima dɔ b'o ni ninnu ye dɔ kɛ ka kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye qiyasu ye n'a ɲɔgɔn na ko nka nin don uhudu don ni ye kabi silamɛya daminɛw de ye uhudu don kira ye maa minnu sigi ko abu sa'id al-khudri a tun b'olu mɔgɔw la وزيد بن حارثة الأنصاري زيد بن حارثة كو فانا كمبالا الأنصاري مي أنصار كي وسعد بن حبة سعد بن حبة كو فانا كمبالا ويذكر في هؤلاء البراء بن عازب كو براء فانا بكفو أمغولا البراء بن عازب وفانا يسعب بي البراء بن عازب كو فانا بكفو على فلان من بالي ترى كتاب تجيبينه يفو لكن حديثه في البخاري كونغا براؤك حديثا بالبخاري كنو يدل على شهوده القتال ذلك اليوم وباجراك فوكو أسر الله أهدو كلا أهدو كلا أكبر مغولا أكا حديثا بالبخاري كنو أبوجرا nga ko do ko mamun ngena ka sigi ka dawshi doya ko pa ko bulula wallahu ta'ala a'lam وأجاز رافع بن خديج أيوة رافع بن خديج كو كراي ولاتمه عفلان دو سيغي nga asira lema ayale farake la buluka kadam nga وسمرة بن جندب على صغر سنهما أني سمرة بن جندب أيلو فلا رافع بن خديج أني سمرة بن جندب كايلو فلا وفلا شيكا دونده أيش ونوانا وسيجي غايلو فلا فراك كده بلوكا كدام غا وذلك أن رافع بن خديج كو كداك رافع بن خديج كان ماهرا في رماية النبل فأجاز قال بلوك غادي كيرنينا أكاجلا كفمبو كلاكسيلا كوجي وده أتو علينا كدمسيا كده سونا على شيكا دوسا nga كوم ما قرب بارا دوبي أبو نيدون كتمالي ما قرب دوكا من كرا فرق لبلوك أو هالي بي أوبيو ده بدم سني دو يكود ولا كنا سينغ ديميتي ده إتا نكوندو إتا دونغوندو إتا نكوندو وفد دو دل لكرا إسلامك خليفة دو يرو wafdu inana ko min blaw ko kuma kala la ko dem seni bi dun dambala ko absika kuma unyefe ka wasa dem seni fu ana ka kuma khalifa fedro khalifa jonana ko ma ko karsa ko kuma wafdu ma ko ma proba do blaka kala dem seni ko ale ma baw ma ko nga khalifa ka jien dama aka kuma aka fela fo hal natna jama'atu wala kuma خليفة أبو بسم الله أكو يا أمير المؤمنين مؤمنون يما إفلاش يزمين كنو نقرأ أكو كندو ما ورنا كان كتبه كده خليفة أبو كوايا تو أكو أوكي إفا فلان بي موكي فلان بي غاية خليفة أني نانا إكو كوني كوا كاتوما كروبا كوا nga okuma korote ko demchani bayre bla ma koroba wi la ngani bise kodola ni ma koroba wi swandi ka blawla ba keni ladabu yi ka ke ka nyeka mone bula ko imbe ni njoko de la demchani tayre bla ma koroba wi nga ibise komina ni swandira ka blaw fanana ma koroba fana kana ngwara da ulade kadaka etna sega ke ka nyeko me alew ko nyeni mfladi be ka daida orola ko rafeuta munakira o fara kele buluka ka surashi ka don akbese kiruni de la kalafli yaro o kalafli min floye folo alakira sallallahu alaihi wasallam akumba fo ko demsanu kalan kumnuna
ni folo ɲɛnamaya taabolo kun don ni cɛya taabolo kun don dɔ kun ye kiruni ye rimaya kiruni walforosiya ani soboli ka denmisɛnnin kalan a ka se ka soboli dɔn a ka se ka kalafili dɔn riwaya dɔw fana sibaha fana fɔ denmisɛnnin ka se ka se nɔni na o n'a ɲɔgɔnnaw ka ka adamadenya tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ ani fɛn minnu a ka gɛlɛ maa ka se ka kɛ maa nɔ na olu dɔ ye nin o yan bi y'a dɔn nin fɛn fila bɛɛ tununnen don anw na ni nan'i sigi yan k'i bɛ kalakisɛ kiru hadisaw fɔ Bamakɔ yan k'a dɔn kabako ye dɛ dɔw yɛrɛ tɛ kala yɛrɛ dɔn u tɛ kala dɔn u tɛ tama dɔn tama o bɛ kɛru ni bolo ye ten ale bɛ minɛ ni bolo ye k'a kɛru ten kala komi kuma dɔw la u b'a ye telew ni kɔni fɔ fɔlɔ kun ye maa minnu b'o dɔn kosɛbɛ n'u bɛ se ka fɛn viser yɔrɔ jan fɛ k'a sɔrɔ o kun y'a dama o kun ye mahara ye adamadenya mago bɛ min na dɛ a bɛ marifaw de bilala o nɔ na fɛn wɛrɛw de bilala o nɔ na ɲɛnɛmaya in yɛrɛ kɔni yɛlɛmana sa de pewu n'o tɛ ka kamalenkɔrɔ yɛrɛ sigilen ko ka ala k'a d'a ma yɛlɛ so kan ni Bamakɔ tɛ ka ba ala k'a da a ma yɛlɛ so denmisɛn an da yɛrɛ an bolo baara ye ko bɛɛ de ɲa ka sɔrɔ kɔsa in na tubabu ka baasukɛla dɔw b'a fɔ ko so ka yɛlɛ so yɛrɛ ka so ka juguya ni ye u bɛ furakɛli nasira dɔw kɛ n'a ye k'a kaɲi adamaden ma furakɛli minnu bɛ kɛ ni riyadɔ ye entraînement ye so ka yɛlɛ b'a la o kana filɛ nin bɛ ka tunu anw na pewu nka a dun a bɛ tubabuw fɛ yen olu minnu développé don ka tɛmɛ anw kan anw b'a fɔ sisan ko moto b'an bolo nɛgɛsow b'an bolo mobiliw b'an bolo o bɛ minnu bolo ka tɛmɛ anw kan halisa u ma diɲɛ so kɔ pewu u ma so bila u ka défilé la n k'u bɛ so k'a la so ye kabako fɛn ye dɛ ani foyi tɛ kelen parce que so ni fali ni ɲaamɛ ninnu olu de ala yɛrɛ ye fɛn minnu dilan ka di adamaden ma k'a ka yɛlɛ o kan ala y'a fɔli min kɛ k'a y'an don ni gele kan ani ji la a ye fɛn an sogo donna minnu di an ma ala yɛrɛ ye fɛn minnu labɛn ni kuranɛ yɛrɛ y'u ta u tɔgɔ ma k'u dabɔra a ka yɛlɛw kan ani a ka masiri n'u ye so b'a la k'a dabɔra a ka yɛlɛ a kan kamalenkɔrɔ de yɛrɛlen a tɛ hali so dɔw yɛrɛ mana so ye sisan u b'u jɔ k'a filɛ kabakoya ani dɔw yɛlɛla kan u tɛ kare kelen sago dɛ u bɛ duguma sira cɛ sisan parce que so ka yɛlɛ fana y'a dama entraînement de pour que i ka sabati a kan i b'a kalan de walasa i ka sabati a kan a bɛ boli a b'i yuguba nka i tɛ ben o fɛn min n'a kanunen don adamaden ka kalan a la keruni fana tɛgɛja a kanunen don adamaden ka kalan a bɛ kɛ cogo di وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم كشغلي فهم بي لمنا أوا من أكون رافع تقيا بسكرنا فقال سمرة تقول أنا أقوى من رافع كم مئة سمرة ترى samura ta ko alni ale fila min tele filɛ ko ale bɛ sa la ana asra'u ne b'a bɔ k'a bin ne fanga ka bon a ta ye ne b'a bɔ k'a bin ne bɛ sa la falamma ukhbira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bidhalika ko tuma min na kira kibaruyara n'o ye sallallahu alayhi wa sallam amarahuma an yatasara'a amamahu awa bugɔrɔn zɔngɔ ɲɛna o tɛ ci sama bɔ ko kira ko sɔsɔli t'o la ko a fila bɛ bi yan ayina kira k'u fila ka ɲɔgɔn minɛ fatasara'a u fila ye baari ta
فصرع سمرة رافعا سمرة تكون يمين فوجات شمولو فأجازه أيضا أي رافع بوكابي وكلام كراكو أو فلا بكفرة على كراك حكمة بي دمسني فلا كنا فوق لا دريا ما كوني يونتي أتاراني ني وبرو كنا توسا كوداي أتاراني نلبا تاكون ورنا ينو نمين تكلا كروي نيناك دمسني أكو يني مين دا نبسالة كراكو نبسالة كما أين على يا لجي أكما كراكي كراكو يا فاروق وفي هذا المكان أدركهم المساء كوك مراني يورين لسا نانا ولداو سوري بافكا شي ورينا فصلى المغرب قال كده في دريسي ثم صلى العشاء وقف كسافو سيدي وبات هناك الشراي أسرو شكرا استغرادك يا ربنا الشراي وانتخب 50 رجلا لحراسة المعسكر يتجولون حوله الشتوي كواي تشبدور تومو uluka kele bolo koloshi ulubi tuka munumunu ka kele jama koloshi chebiduru ayulu tomo uluka tuka munumunu ka kele bolo koloshi wi hurasu kele bolo koloshi law abeka na daka gorondoti dugu kana na be adalika ko ala kire chebiduru tomo uluka koloshi ki وكان قائدهم محمد بن مسلمة الأنصاري بطل سرية كعب بن الأشرف ko o cebiduru ka nyamgo kunye maslamatu de Muhammad bin Maslama o mingera Ka'b ibn al-Ashraf fato mingera ko kuntigi Ka'b ibn al-Ashraf ka falila kray o kunye ma yaddi mamima Muhammad bin Maslama ko o de cebiduru nga nyamgo yala وتولى ذكوان بن عبد قيس حراسة رسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة ذكوان بن عبد قيس ويه على كريرك كولوشيلي كريرك كولوشي كرنجرما كرا كيلي وكرا لك باري على بلالولا ذكوان بن عبد قيس عليك مدينة كدين أبنينا مدينة خزرج كدو لأن كرا صلى الله عليه وسلم أكاكو كنت تلونغ مدينة كوبلو كراني مدينة كوب بينا من غيودي أمبي كولوشي كوما أمان ديون كولوشي تكومنا أمبي كولوشي كوما أمان مسو ناهيرا كون كولوشي تكومنا أنا نفلو بيكا بلالا أجانا كويا بلا أكادون أكادشاو من دينا يوم بعد دمي ni anni amba deme danga da fulu bore yu toda ko al ansar ko islamaya deme baw alakira sallallahu alaihi wasallam mamun ya deme ka islamaya ta nyefe ka yirwa ko zakwan alakira yare de ka koloshi kira ka hirasa ukbali bun khassa kira kira gedema koloshili kerengerele ale o buluda ala kira yere kunka mini kele bulu jama to koloshili tekeli be من الأسباب الإنسانية هذا ما ديان سوودي نقول كرا يوكي على كرا كسنة دو كوبتو سنة مانا كولوشيلي هذا ما دي كولوشيلي بلو دالي كولا أوتي جيدا علىكا أوتي وفوي بلاولا جيدا علىكا بدسكون لا الأخذ بالأسباب ثم التوكل على الله شراب ينفلادي فرق بالسبب منه ثم وقف بجيدا علىكا يوبي دسكون لا وقبل طلوع الفجر بقليل أدلج كوكا كون فجري ينجلين دوني على كراب بورا شوفه حتى إذا كان بالشوط صلى الفجر كان نسي شوط يورو لميغا فجري سيدي وكرا الشرا يورو منا الشلاك بودوني فجر مغوين اني كلبولو ولا نسي شوط يورو دو توي اي فجري سيدي اني كلبولو فجري سيدي وكان بمقربة جدا من العدو كو يورو اندلا
akunga surun kosobe jugula ay fajiri seli yoro mina yoro ni jugu kunga surun kosobe وقد كان يراهم ويرونه ko ala kira kun be jugu ye jugu yɛrɛ kun be kira ye sira kira sa kɛlɛbolo fila ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛbolo fila ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ala kira nana fajiri seli yɔrɔ min na sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani ninnu ka kɛlɛbolo daga bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni sa u ye ɲɔgɔn ye u surunyana ɲɔgɔn na f'u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na وهناك تمرد عبد الله بن أبي المنافق awa ko yende sa mamena nui kɛlɛ sera sufuru kunna bamananw ko ten ko ni kɛlɛ sera sufuru kunna ko marabaya sa dɔn t'a bɛn bilen ani sa a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sa o yɔrɔ in de la sa dɛ o yɔrɔ gɛlɛn in na kɛlɛbolo fila yɛrɛ kɛlen ka ɲɔgɔn ye dɛ ko Abdullah bin Ubay bin Salul ale murutira yi de Abdullah jumɛn ko don al-munafiq munafiq ko Abdullah bin Ubay bin Salul de ko don ko a murutira o yɔrɔ in de la يا لمرترا فانسحب بنحو ثلث العسكر 300 مقاتل ko asegirani kɛlɛbolo sulusuya kɛlɛbolo tila sabana a y'olu bɔ segi a nɔfɛ ale kun ye maa ye a fana kun ye maa ɲɛmɔgɔ de ye ale kira nali Madina sallallahu alaihi wasallam o de y'ale ka jama ɲɛmɔgɔya yɛrɛ yoboyaba ka a kɛ maa fɔlɔfɔlɔlen ye wa o yɛrɛ de ma ko ale fɛ a ma bila yɔrɔ de sɔrɔ o la Ibn Salul sira gafe caman y'a sɛbɛn k'a fɔ yani alakira kana Madina kira nali ɲɛkɔrɔla la o y'a sɔrɔ Madina kun ye ɲɛmɔgɔya sigi dɔ labɛn yahudiya minnu bɛ yen arabu minnu bɛ yen bɛɛ tun bɛ n'a kan u bɛna kuntigiba kelen kɛ u la ko Abdullah bin Ubay bin Salul a tɔgɔ kun b'o mɔgɔ tataw la a caman bolo ale de kun kan ka ta ko f'u kun bɛ ɲini ka bɛn a kan ka ban k'a k'u ka ɲɛmɔgɔba ye k'a kɛ komi sigida yɛrɛ jamanatigi wali k'a kɛ dugutigi ye an b'a faamu cogo min na sigida kabila fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ kelen k'a la ale de kun bɛna k'o ye ale kun bɛna k'o ye o de ni alakira nali in bɛnna ɲɔgɔn ma ale ka o ko in kuma yɛrɛ bilala ten pewu ka jama girinna alakira kan sallallahu alaihi wasallam Madina maa fanba kɛra silamɛw ye u ka kira ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam ale ka ɲɛmɔgɔ kuma in kɔni kɛra o bilala yɛrɛ o de ma se ka dayɔrɔ sɔrɔ Abdullah bin Ubay bin Salul la a sara k'a to o de kɛlɛ la a to ɲɛmaaya ko kɛlɛ ala k'an kisi ala k'an kisi Amadu ɲɛmɔgɔya fitinɛ ka bon fo ka taa fɔ a ka bon o kɛra min Abdullah bin Ubay bin Salul a silamɛyara n'a nɛ ye ka d'a kan a y'a ye ko silamɛya ye fanga sɔrɔ a tɛna se ka ngwara da la kɛnɛ kan o kɛra min a silamɛyara bilisani n'a nɛ ye nka tiɲɛ na a dusukun tɛ kira fɛ a ma da kira ka kiraya la silamɛ tɛ nka a y'a ye ko in a ye dugu bɛɛ minɛ ka ban n'an yɛrɛ ka fara mɔgɔw kan ten ale tun y'o de ye nka komi maa min ko don se kun b'a ye jama tun b'a nɔfɛ ka kɔrɔ a ka o hakilila in maa caman b'a nɔfɛ o ka dibila ye i bɛ munafiku minnu ko mɛn ni kuranɛ y'u baro bɔ k'u tun bɛ Madina a bɛɛ y'ale taamaɲɔgɔn de ye i bɛ munafiku fɛn o fɛn ko mɛn hadisaw la Madina kira tilela a bɛɛ ye ale n'a ka mɔgɔw de ye y'a dɔn n'i ye maa murutilen ye kulu o kulu la i b'a sɔrɔ faranga dɔw b'a la n'i ye kuntigi dɔ murutilen ye kulu o kulu la hali jamana kɔnɔ ni sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ murutira i b'a sɔrɔ sɔrɔsi denmisɛnnin dɔw b'a a ka kulu la i b'a sɔrɔ ni kulu ɲɛmɔgɔ dɔ kɔnɔ murutira i b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw b'a bolo minnu b'a labato munafiku minnu bɛ yen a nɔfɛ jamana ale de n'olu bɛɛ kun fara bɛ silamɛw ka ten n'u nɛ ye nka kuma o kuma n'a a ye hakilila dɔ masiri o mɔgɔw ye u bɛ tugu a nɔfɛ ko a segira a kelen tɛ dɛ ani kɛlɛbolo sulusu o bɛ taa fo maa 300 ɲɔgɔn na ka kɛlɛbolo in tɛ tɛmɛ maa 1000 kan walima a t'o bɔ bana o sulusu bɛ taa fo maa 300 walima 300 ni kɔ a n'o de segira tuma min na jugu silamɛw ni juguw ye ɲɔgɔn ye tuma min na ka ban o kuma de la ale a ye muruti farida
قائلا ما ندري على ما نقتل أنفسنا. kwa sigi ka kera jumɛn kwa ko ale t'a dɔn an bɛna an yɛrɛ fa kun min na ko nin tɛ yɛrɛ fa ye anw ma den damadɔni minɛn t'an bolo foyi t'an bolo ko an bɛna an kɛ nin kɛlɛboloba in labɛn ne kan ko an t'a dɔn an bɛna an yɛrɛ fa kun min na ko nin kɔni ye yɛrɛ fa de bana o kuma ne t'atɔ filɛ dɛ ni min bɛ n ka kuma mɛn a ye na an ka taa nin tɛ kɛlɛ ye dɛ nin ye yɛrɛ fa de ko ale t'a dɔn kun jumɛn na an bɛna an yɛrɛ fa ومتظاهرا بالاحتجاج بأن الرسول صلى الله عليه وسلم ترك رأيه وأطاع غيره. أي ما ورا من جد دلوي كوكا أير دمه قال بسيجي كذاك قال كرا صلى الله عليه وسلم قال سيجرا كبو أيرك كحكلك على ميتشيدي كوكا تقوم أورك كحكلك قال تقول نفوك kwa kira ka yɛrɛ ka hakilila bila ka maa wɛrɛw ta ko ale bɛ tugu o nɔfɛ o la ale sisan o kɛra ka dalilu filanan ye ولا شك أن سبب هذا الانعزال لم يكن هو ما أبداه هذا المنافق من رفض رسول الله رأيه. ko ni munafiku ye min bangini n'o ye k'a fɔ ko alakira y'a ka hakilila bila ko de ale sigi kun ye k'a ka sigili a senbɔli kɛlɛ la k'a kun tɛ nin fiyɛ. وإلا لم يكن لسيره مع الجيش النبوي إلى هذا المكان معنى. ko n'o kun do kɔrɔ jumɛn b'a nali la fo ka na se nin yɔrɔ in ma o ko kɛra kabi Madina ye n'ale tun bɛ ban ka bɔ kira fɛ ka da o de kan. K'a tun bɛ ban kabini a tun bɛ to so ye kabini u bɔtɔ nka ka bɔ ka na fɔ ani juguw kɛlen ka ɲɔgɔn ye tuma min na ka muruti fari da ko tuma na siga foyi t'a la a ka mabɔ kɛlɛbolo la sisan a ka inajaalu a sababu tɛ a ye min fɔ ye dɛ n'o ye k'a fɔ ko alakira bɔra ka hakilila ka tugu maa wɛrɛ ka hakilila dɔn k'o de y'ale k'o tɛ dɛ ko ni o kun do. ni o de y'a muruti ko kɔrɔ foyi tun t'a nali la fo ka na se nin yɔrɔ in ma ko a kun na to so ye. لو كان هذا هو السبب لانعزل عن الجيش منذ بداية سيره. ko ni sɔrɔ a filɛ ka sababu min fɔ n'o de tun y'a muruti kun ye ko a tun bɛ muruti kabini taama daminɛ la kabini kɛlɛbolo bɔ kuma ko a tun bɛ muruti nka n'i y'a ye a n'a ka mɔgɔw farala kɛlɛbolo kan fo ka na se kɛlɛ ni daminɛni man jan bilen ka sɔrɔ ka muruti ko a ye min fɔ o t'a kun mana kitabutigi ye kun min fɔ a la an bɛn'o ye. بل كان هدفه الرئيسي من هذا التمرد في ذلك الظرف الدقيق. ko a ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ nin muruti in na nin waati kɛrɛnkɛrɛnlen in na الظرف الدقيق nin waati kɛrɛnkɛrɛnlen in na k'a kɛ ka bɛn nin yɔrɔnin ma coyi nin cogoya in na tan coyi ko laɲini min kun b'a bolo o la o de ye. أن يحدث البلبلة والاضطراب في جيش المسلمين على مرأى ومسمع من عدوهم. ko de ye ka balibala don silamɛw ka kɛlɛbolo la balibala ye jumɛn ye a yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sama sama a pɛrɛnka juguw b'a dɔn ko ninnu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na k'a tun b'a fɛ o de ka kɛ walitorab ani ka kow yobo yaba k'a yɛrɛ dama kungari ɲɔgɔn na k'a ka laɲini kun y'o de ye o ka kɛ juguw yɛrɛ k'o ye ka d'a kan a ma muruti fiyewu f'a y'a ye tuma min na kɛlɛbolo fila ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ko bana Ibn Salul munafiku do tiɲɛnikɛla do fasiku do a y'a ɲini ka min k'a dabɔ o de ka kɛ ninnu juguw k'o ye u k'o mɛn juguw yɛrɛ tulo b'a mankan na a yɛrɛ dama bɛ pɛrɛn ɲɔgɔn na juguw yɛrɛ ɲɛ b'a la aw yɛrɛ dama kari bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ k'a y'a dabɔ o de kama ba n'o kɛra. حتى ينحاز عامة الجيش عن النبي صلى الله عليه وسلم. ko kuma n'o fɔ ko ɲɔgɔnya in kɛra kɛlɛ jama fanba bɛna segin ka bɔ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ bɛ tiɲɛ kira bolo n'o kɛra jama fanba bɛna muruti k'a y'a dabɔ nin de kama.
وتنهار معنويات من يبقى معه دوني من جماعة دوني من أتو على كراكو ألوفنا جيب بتجه معنويات الجيش ويه دسو من باكونو أبكا كلك قرم منك نوبا شوكا كلك أني حماسة من باكونو دسو من باكونو كنيشين كلمة وني بملياني فوضانا و جيلتك بنا وهات لو بتاعك بوالا مثلا أو ما من قنو نبي فرقة سعيدي أون ما دين الدفاع ما تشيد الدفاع نونغا كلبلو ما نتشايا تشوكو تشوكو على كلبلو فتينون دم منون جماعة تايمبو وجوكا جوكا تشانكا تمي أون جوكا نوب ما قنو يعني فوضى يعني بلبلة يعني بمليان أنا ميري شنا جماعة شنده واني هل كرا كان ينتوشين ولا لا هلا نسي فر معنويات وشنا مين بيكونوا أي لمنا يفرفر جيكي كارلا كوا دابون نكام جماعة فهم بابي سيجا بكرة نطوم نبيتو ولو دسوب فاولو غلابو بكاري ولو جيكي بيتكي بينما يتشجع العدو وتعلو همته لرؤية هذا المنظر كورو كرا جوجو بفرنيا ولو حمي توب كوروتا نيا كو إكلنيو كا جماعة رف كريم بنيونا فوضى دومولو رجلا كارو بي تو سانغورتا وبي إن تداو كاتاف كورو كرا جوجو بفرنيا وحمي بكوروتا فيكون ذلك أسرع إلى القضاء على النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه المخلصين. كونو كنجرا دانغارلي على كرنا كصحابة ولا المخلصين منو صحابة كنا ندي وينو على كرنا فيك عدمه نمو يلوكا كوباني قضاء بكلوكا كوبا جوك بسبا سروكا كوبا. ويسحر بعد ذلك الجو بعودة الرياسة إلى هذا المنافق وأصحابه. حسبك. فأنا كنو كنجرا أكا خطك يمي جو بسانيا وكوري كو بسيغو تشوكو كورلا لكا نيمغوين سميانا كلا تشوكو منا ni kene kun fura be ka jia ka jemgoya kama ko kene bina fura ka jia o jugo kelida ko bina segu jugo korola parce que kira ko inde kembe ka balada ale ka jemgoya ji o no kembe ka balada ale ka jemgoya ji ni ale ni fele intige ni kira jugo nana tangari kira la hudu kire nana ke sobu kira na ka sahaba beturala wali sahaba fa betura kira ka no fe jamal la fura ale ka jemgoya ngumbe singa chugumina ko bina siga no korola kwai ko dabon de kam Abdullah bin Ubay bin Salul ni fe tariku islamaya tariku khorowi ni bekira islamaya kono kunu ka koro ga halib bi islamaya kile de fleni abake ga korota mo bake ga duala wa munafiqu ya blasena de mbeslamaya la nganda fe amadam nabi de wajere ko beti wallahi yiko iba soro do kon balati ndronu farkuludi munafiqu be febela yiko adamani ko dina ko munafiqu korote dore mimbe kono ko inani mimbi bulala kenema utekeli munafiqu de koroyni nga kapsa febela kateme dina ko de nete murafiga bi abe hali adamadiana bade bake ko bi ma do fe ka to ritafe way ni fakudi bake ko mi bi dugu fe ka to ritafe bake ko mi bi jamana fe ka to ritafe baradala bake ko mi yella diri ka to ritella diri ido barubo miya barubo abituka barubo ali ka surafe kali kon surafe mnefi do dilla kana ndi amma so la do mabe abu barubo ya o mo kele di nana mine abita mo ga dawde kari
abe marfa de taka moka daw kari shufe man be ga yere man tu kene ma kaliti so sura fe la barakero la da marfa bo bolo be atokayri bandi groupe la uta moka dakari amo be de ba be ba sura be min bangi kene ka wa olu de be fere moma abe min bangi kene ka oni mi alere chuwa hakika mi o tekele ala kan kishama de munafiqu ya mai fuila karoke ni be mina kula ni tala bwala hal ni te adama de fe kana e ma fika kele denga kana nafiki yake o koroyidi kana fuli seyoro la atigi kanu masidi sukuna yoro shibu ni fagudu abda shibu ni fagudu mami na bena ya ima da tege dumbulu ma i puraka i tamana ya sunsume ka nisoja fe kosobe o mo ya kodo doro ya korofal damne walma umma kile ne blaka felet ga kama fika kodo sama o foli damate mena mana anga nafiya do fuila ni ko bi kono ka darom na adan okay alaka boda de kaide alaka boda kai alaka ambalu islamaka alaka amfatul maniaka anga jamana alaka baski alaka heral do akon jembalu lillahi rabbil alakan kishama allahumma salli ala nabiyyina sallim